Nint may masro nege nyamwan kelen dafara jiun kaw fe anga folini walimandon be awye aw munu be lajel la wala sa kuna funu be soro malikun kan ani jien fan raw kun kan bi bamananga kuna funi na kuma ba fleni ladado alislamia demeto ansaru bulu ka wajulu kene belebele sigi latige shu okumu konna la yo ladala clé doimana kaw fe no mu nyana mayara mali islamia ka jekuluba au conseil islamique manyema groupement des leaders spirituels manyema Al-Islamia demeto ansaru nyajoro ankramoga asidi Sheriff Ousmane Madani Haidara fe ni de bamananga kuna funi na kuma baye mumena wala aw ye soni konna la kafuli kura ka nyeshi awma ladado Al-Islamia demeto ansaru buluka kene wajulu kene belebele sigi latige shu okumu konna la yo ladala clé doimana kaw fe mu nyana mayara mali islamia ka jekuluba au conseil islamique manyema groupement des leaders spirituels manyema islamia demeto ansaru nyajoro ankramo asidi Sheriff Ousmane Madani Haidara fe amalo dona ka fo fasamanci ambe shu barka maina dasira oluma Amadou Diallo Babaketa Abdoulaye Sokodo ani Babaketa be Shirfula Jabaran Sutola na manyaka fo silamaya kono ajateme ka keshu kerengere nenye inafo Qur'ana sura bi kono noni wolomlana ya fo chugumi Laylatul Qadri abinyana maya silama ufe jien fanda nani bela jelela wa shu kerengere ne mimena do Qur'ana ba injige na ka beni ale defana ye Muhammadul Mustafa ka kabo dali masayoro ode koso wajuli kene baw ala welew dugla ma fe silu jojanzilu ka ala ya fadeli olu kene uchama mi sigi singa jango ala bise ka nga jurumu yafa ka beni shu baraka mainyi suna ye shumi o Laylatul Qadri na fama ko latige su ni Qur'ana yere yo ofo inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin ni ala Qur'ana jigi shu baraka mandila o shu baraka mai o de Laylatul Qadri bari abo fo suratul Qadri la ka fo inna anzalnahu fi Laylatul Qadri koro latige shududu anna so arabu kana kuma deni koro chama mbala me o bebse ka do akonana parce al qadaru o yi fenre na fuma ko rafiul qadari no yi fen valeri boyani o koro shudo shumini ashu valeri ka bo parce ala ko Laylatul mubarakatin la tiga fana al qadaru be klaga ke fen korone na fala ba fo yabsutu rizika liman yasha wa yaqdir ala kira ka sado be Huzaifa ba fo ko Laylatul Qadri shula ko meleka ubeke ashu dugulo sanfɛ u ka canga teme cɛncɛn ni beleka ko dugulo bi kurun ka doya meleke la ka cɛni aramade bara ka cɛni cɛncɛn ni bele fo kana se latiko fana bala ala ba ko fiha yufarraku kullu amrin hakim ali shula ala bina ku bebla singa ka ko be programme ka bo shuna la ka se sawarama latige herema na toroma bela jileme buluda minu mbeno no luti la mafiu ani minu glonendo basaba ko yamhu ma yashao latige dobe lu glonendo na yin keta ni ba soro na bolla ka bon koro ni te asro o kuma no bela jileme be kala shubele bado ala ya la kira Muhammadu manto mbuyani ai manto son fente mena shin ko fara bela jile nyina me lu kuma nyini sambere ko a kalo ere mafu na janwa dew ala kira Muhammadu manto na ala ya foko sunkalo do ko kalo tan kele sisa ama ere la fi antanya ko o kalo kele ka a shutan laba fana ko ga nyine witru fana kono nana lore mugan kele shu mugan saba mugan duru mugan wolumla mugan kononto wo son chama fana Ibn Abbas ka tisaba ira ko abe shu mugan ani wolumla na de la jatewero beno Qur'ane sura nyere jigi togola ani aya o classé togola ka foko mugani wolumla de kasangani jamana ere chogo yawe minziri le do kene ya kota fala coronavirus bana na jirame ka fo dambara ukado mauni nyonje maukana jere nyonga mali silamato nga fara nyonga jakuluba o conseil islamique du Mali manyema mali silamadine nyema ka fara nyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro asayada Sheriff Ousmane Madani Haidara aka
alabaaraw labɛn dɔ a b'i jando nin wale ninnu matarafali la ka sanga ni jamana kɛnɛya tigilamaw ka laɲiniw ye o de y'a to a ka alabaara fanba o bɛn bɛ donɲumanamɔ a ka foro la Safo sigida la min ne Bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 20 ani kilomɛtiri 5 ye. Kuma yɛrɛ b'a dɔn an bɛ donɲumana de bi nin t'an ka laada ye. Laada la an b'a kɛ dugu kɔnɔ yen n'an b'o kɛ terrain na jama bɛ na kosɛbɛ. O la jamana yɛrɛ cogoya ni waati cogoya kama o kosɔn ɲinɛ an nana ɲinɛ kana kɛ yan n'an karamɔgɔ yɛrɛ ka faamu ye ani dɔgɔtɔrɔw ka ladiliw ye ka jira k'a fɔ an kana sigi ka guɲɔna an ka masikew don ayiwa an ka sanuyaw boloda ni Ala sɔnna dɔgɔtɔrɔ min fɔ n'an tugura o kɔ ka fara Ala ka dɛmɛ kan ayiwa a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka kisi bana in ma o ye an se don ɲuman yan mais sunkalo yɛrɛ sira kan an bɛ Ala fo ka barikada dakuruɲɛ 2 bɛ an ye kɔlɔsili kɛ an bɛ don min na ko bi sunkalo dira ka kɛ Ala bato kalo ka kɛ yafa kalo Ala bolo an b'a ye sunkalo kɔnɔ mɔgɔw bɛ cɛsiri kosɛbɛ ka batow kɛ ka baara ɲuman kɛ ka jugumanw dabila mais i b'a ye ni sunkalo bana mɔgɔ bɛ segin ka baara jugu kɔrɔw ma o ye faamuya baliba de sunkalo kora sunkalo dabara ka kɛ ma entraînement don i k'i jija ka balo halala k'i cɛsiri ka ɲumanw kɛ ka jugumanw dabila ni sunkalo fana bana i k'i jija k'a fɔ i delila la sisan i k'i ka diɲɛlatigɛ tɔ kɛ n'a ye. Aya kɛrɛnkɛrɛnni kana sigi donɲumana o ye an karamɔgɔ ka hakilimaya de ye sabula ale ye mɔgɔ ye a ka faamu ka bon kosɛbɛ depuis banako in daminɛna kumaw cayara maliyɛnw ka dɔw ka faamu yɛrɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ mais karamɔgɔ ye mun yira o de ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u ka sariyaw labato bana ye waati la ko de ye a ɲɔgɔnnaw de la ka tɛmɛ bon nin y'a dɔ fana kɛlen donc n'an ye sariyaw labato a ka ca la Ala bɛna an kisi kɔfɛ an bɛ tila ka continuer n'an ka bato ye mais n'i ye a fɔ k'i tɛ sariyaw ninnu si bato ni bana yɛrɛ nana kasara s'i ma hakili la i ka cɛsiri a labato la a bɛna gɛlɛya donc karamɔgɔ y'a ɲini an ka sariyaw labato baara in bɛɛ kɔnɔna na o la wajulu kɛnɛ sigira sigi cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'a sigira Bamakɔ mɔgɔw tɛ se jama la parce que jama mun bɛ na hali ni a taara kɛ hippodrome terrain kan mɔgɔw tɛ kun donc a y'a kanu k'a kɛ yan nɔ distance bɛ se ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an bɛɛ ka maskew don ka se ka baara in kɛ su ka ɲɛnamaya nka banako in fana sariya minnu bɛ yen n'olu fɔra an ka se k'an yɛrɛ tanga ka bɔ bana in ma. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ka laseliw la a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma dabama ka wele sera minnu ma kɔsa in na o dɔ ye a Sheikh Hashimu Haidara ani Gawusu Mayiga olu ye segukaw ye dabama ka wele ser'u ma kɔsa in na Borolayi Samake silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔnden do dugawu don kɛra a ye badada dali bɛ se ka nɔgɔya a ye fɔ ka taa se kɔnɔwarikaw ka silamɛya ɲɛmaaba Kozimu ɲɛmaaba a Sheikh Ayima Bakari Fofana dugawu don kɛra o fɛnɛ ye Zamzami y'u fɛ a sɔrɔla ka wale ɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin k'a ye Haut Conseil islamique bureau bolo fara mɔ ka taa se silamatɔnw bɛɛ lajɛlen mɔ minnu farala a kan ka se ka wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ janko k'a ye bɛ se ka basigi mankan minnu kun bɛ a kɔnɔ olu mankanw ka se ka dasa a sɔrɔla ka ɲini Mali den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ ka Ala wele caya min bɛ se ka to fangasinamatɔw ka ɲɛkun min minɛ bɛ bi n'o ye Sumayila Sise ye a bɛ se ka labila k'a ka denbaya lasɔrɔ. Sanfɛ kalanso min bɛ wele Institut supérieur d'informatique et de management o maaw ye dɛmɛdi kɛ k'a ɲɛsin falajɛ galabali min bɛ yen ni a jenina avril kalo tile 28 tɛmɛnen k'a ɲɛsin o maaw ma dɛmɛdi yɛrɛ kɛra ka bɛn ni mai kalo tile 19 ye a bɛ bila minɛn min kɔnɔna la o ye latigɛ su okumu kɔnɔna ye u ko a ma la nuit du destin Samayira Sanogo ani Dramane Male tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Yanni ye centre mobile ye Sokoni kɔ mɔgɔw de bɛ yan minnu bɔra o sigiyɔrɔw la ka sanga ni lakana gɛlɛya ye wa o kun bɛ yɔrɔ min na o de ye falajɛ garabali ye tasumaba de wulila ye ko siyɔrɔw jeni ka bɛn ni avril kalo tile 28 tɛmɛnen ye o kɛlen kɔ
o n'a mɛ bisimila minɛ centre mabile kɔnɔna ya ka sanga ni degun ni gɛlɛya min bɛ o kan. Institut supérieur d'informatique et de management olu y'a laɲini ka na domolo kɛ o ye min bɛ tali kɛ balo ni a ɲɔgɔnnaw caman na ka sanga ni waati n'a cogoyaw ye. Ni dun b'a fɛ ka yan jamana mara f'i ka se ka min y'an ka valeur ye i ka se k'olu to i ka s'olu makoto o ye ka i tɛgɛ tendu mɔgɔw ye n'u bɛ gɛlɛya la n'u bɛ ni kow ka gɛlɛn u ma moment min na i ka se k'i ɲɛsin i ka jamana mɔgɔw ma. Donc n nana n'u ye n fɛ ni ne bɛ ni action ninnu kɛ n'olu de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que u ka jateminɛ comme quoi que an tɛ école ye dɔrɔn min bɛ excellence yira u la min b'a yira u la k'a fɔ kalan ka gɛlɛn kalan kan ka kɛ ka ɲa o bɛ yira u la déjà mais comme u kan ka kɛ yan jamana marabaga dɔ ye a kan ka yira u la comme quoi que ni mɔgɔw bɛ gɛlɛya la fana u k'u kɔfilɛ u ma. Donc o de kama an ɲini dɛmɛ nin kɛ. Ni baɲumankɛ waleya min filɛ ka kɛ Institut supérieur d'informatique et de management fɛ a kɛra ka bɛn ni don barikama ye alisilamɛ diinɛ kɔnɔna na bawo Layilaturu Kadiri don de don. O la a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye izimi ɲɛmaaw bolo o ka se ka ŋɛniya yira kɛ ka ɲɛsin an balima ninnu mɔ minnu bɛ degun kɔnɔ nin waati in na bawo u y'a yira k'a fɔ degun mana e maanifi ɲɔgɔn sɔrɔ e seko ye min ye e kan k'o kɛ. N'i ye Layilatul Kadiri fana jateminɛ donba don n'i ye mɔgɔw dɛmɛ a don kɔnɔna na fana a baraji ka bon et puis a b'a to fana mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ u bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ k'u kelen tɛ hali ni u sɛgɛnna u bɔra jamana yɔrɔ dɔ de la ka na an sɔrɔ yan nɔ il faut k'u k'a dɔn k'a fɔ que u nalen min filɛ nin u kelen fana tɛ. Donc an ye dɛmɛ kɛ k'a bɛn bi ma bon c'est quand même un choix an y'a kɛ k'a bɛn bi ma pour que u k'a dɔn k'a fɔ k'an b'u kɛrɛfɛ fana. O kɛlen ko ka ni balo ninnu bisimila maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la o nisɔndiyalen ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin izimi maa ɲɛmaaw ma ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ nin na ŋɔni bɔ olu sen na jan ko an bɛ seli ɲɛkɔrɔla min na. A ɲana yɛrɛ dɛ alhamdulillah dili min dila an y'a ye an bɛ foli kɛ aw ni ce aw ni baraji Ala k'aw sara ɲuman na walayi an y'a ye yɛrɛ de walayi a bɛ se ka dɛmɛ caman kɛ an bɛ foli kɛ an ye duwawu don fana. Alhamdulillah an ye duwawu kɛ aw ni ce aw ni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn na alhamdulillah kan a ye dɛmɛ don yɛrɛ walayi a cayara yɛrɛ an bɛ duwawu kɛ. Centre mabile maa ɲɛmaaw o nisɔndiyalen ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin izimi maa ɲɛmaaw ma ka sanga ni nin kɛwale min filɛ ka kɛ o fɛ ni o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bilama ni gɛlɛya sɛbɛkɔrɔ bɛ o kan ni k'a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko kɛwale min n'o a kɛra a kɛ waati la. Bon bi an ye dɛmɛ min sɔrɔ ka bɔ an ka partenaire ninnu ka yɔrɔ la an ka dɛmɛ jɛkulu ninnu ka yɔrɔ la vraiment an bɛ se k'a fɔ a kɛra bonya ye vraiment an b'u Ala deli Ala k'u sara parce que n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ min y'i ka baloko ka i dɛmɛ ka i ka doni dɔ bɔ i ka doni na n'o ye baloko ye Bamakɔ kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn a bɛ ko mun kɔnɔ vraiment u ni ce u ni baraji u ni ce u yɛrɛ ye. Malo bɔrɔ 53, sukaro bɔrɔ 50 kilo bɔrɔ 10, safinɛ carton 10, malo 25 kilo bɔrɔ 5 ani nɔnɔmugu bɔrɔ 3. O de kɛra domolo ye min sɔrɔla Institut supérieur d'informatique et de management yɔrɔ ka ta ka ɲɛsin maa ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na centre mabile kɔnɔna na sogoni kɔ. Walasa ka se k'u sen don coronavirus bana kɛlɛli la kalanden minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de sa ancien Union soviétique olu ye dɛmɛdi kɛ ni masque 1500 ye k'a ɲɛsin Lafiyabugu kɛnɛyaso ma. Dɛmɛdi yɛrɛ kɛra ka bɛn ni mɛ kalo tile 19 ye. A kɛnɛ kan Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Diallo ani Samba Traoré tun bɛ yen. An farala ɲɔgɔn kan cogo di an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ de la à des moments bitɛ donc an y'a ye comme an bɛɛ nana yan an bɛɛ bɛ cinin dɔ la n ko n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka nɔ bɔ ko dɔ la bɛɛ ma garijɛgɛ sɔrɔ an ye garijɛgɛ min sɔrɔ pour que ka se ka ɲɔgɔn regrouper tan n'an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan an ka se ka fɛn kɛ mun bɛ se ka taa jamana ka kunnawolo fɛ donc o de ye misali ye donc solidarité surtout an ka teriya a base de solidarité de kan wele mun kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma c'est que u k'a dɔn k'a fɔ ko bana in ye tiɲɛ ye bana in ye tiɲɛ ye bana cɛjuguba donc ni an k'a kɔlɔsi a dɔnbagaw yɛrɛ ye minnu fɔ les mesures barrières an k'olu sabati les distanciations sociales an ka a kɛ matarafa an yɛrɛ k'an hakili to a yɛrɛ la k'an protéger
ka an tɔɲɔgɔn protéger. An bɛ Odessa i n'a fɔ association étudiant kɔrɔ ani stagiaire kɔrɔ mun kun bɛ Odessa la IRS ex-IRSS Russie la u nana dɔn kan ye a diyara n ye kosɛbɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment an mago bɛ se bɛɛ la an mago bɛ bɛɛ la an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ la parce que kow ka ca jamana dɔrɔn ma kow ka ca gouvernement dɔrɔn ma kow ka ca structure de santé dɔrɔn ma donc fo an bɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka baara kɛ pour que an ka se ka nin bana in tanga ka bɔ an ka jamana kɔ donc u nana dɔn min d'an ma a diyara n ye a bonyana ma a nɔyɔrɔ bɛ i n'a fɔ mesure barrière de do n'i y'a don dɔrɔn vraiment a bɛ se ka mɔgɔw kisi a bɛ an dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kisi a bɛ banabaatɔw fana kisi donc vraiment an b'u fo dan tɛ foli min na. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ dusukun kamikaminen don k'a sababu kɛ Burulayi Samake ka fatuli ye k'a si to san 74 na k'a sababu kɛ bana kuntala surun ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Burulayi Samake ye maa ye maa minnu kɛra maa fɔlɔ ye ka alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar tu tigɛ. A ka suturaliw kɛra ka bɛn ni bi sabalibugukaw fɛ yen nɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a tanyana ka muso 3 de to a bolo ani den 23 Mali Silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels Maniema alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara tun bɛ a jɛnaja kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Dansi de t'a la i b'a fɔ se yɔrɔ yɔrɔ a tɛmɛn'o bɛɛ lajɛlen kan bilahi o la Burulayi Samake an kɔni an bɛ min kɔni fɔ an kɔni bɛ dugawu de k'a ye Burulayi Samake yarabi Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala ka kaburu nɔrɔ Ala ka nin ma cɛ ɲɛ Ala kira bonya kama kuranɛ bonya kama Ansaru cɛba de don Ansaru daminɛ Burulayi Samake b'a la a ko gɛlɛya ye fɛn fɛn fɔ a la o de ye tiɲɛ ye a ko gɛlɛya ale de kɛra bɛɛ fɔlɔ ye fo ka taa se bi ma a bɛɛ kɛra ɲɛna o la donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan an bɛ se ka dugawu de k'a ye Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala kira bonya kama. N jɔ mɛ nin kɛnɛ min ka Sabalibugu kaburu dɔ la ne Mamutu Kulubali ye cɛkɔrɔbaw ka ɲɛmɔgɔ kunun ko an kanu ɲɔgɔn Ala ka sira kan u ye n wele k'a ka fatuliko fɔ n ye Burulayi Samake an n'a ye fɛn sɔgɔmada kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an da fitiri la an b'a lansara la an b'a fo ka barika da Ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka tila ka an ka sababu ɲuman fo n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ale min y'a mɛn fara ɲɔgɔn kan n'i ye maa min ye nin kɛnɛ kan a bɛ min ka ale ka sababu tɛ min ye a maa ka dɔgɔn Burulayi ale y'a ka layidu dafa Burulayi y'a ka layidu dafa an n'a jira min ma n'o ye layidu ye. Depuis Ala ye Burulayi don an garijɛgɛ la don min na a ma foyi kɛ n na fɛn min tɔɔrɔ wa ni a ye n ta k'an da kɔ la n jɔra ye ka tɛmɛ a ban fɛ a ma foyi tɛmɛ n kan kuma ne tɛ se kuma la ne fa ye dugawu de ye ne kɔni bɛ dugawu de k'a ye Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka barika don a denw na Ala ka musow jɛlen bɔ an kɔni yafara ma ne kɔni yafara ma den ni ba la balima bɛɛ yafara ma Burulayi ma kɛ k'a tiɲɛ balima bɛɛ ka kan ye. An dusukun kamkaminen don bɛ kosɛbɛ an ye cɛba dɔ pɛridi n'o ye Ansarudin cɛ belebele dɔ ye Ansarudin mɔgɔkɔrɔba don Ansarudin ɲɛmɔgɔ kɔrɔw fana dɔw don minnu ye karamɔgɔ dɛmɛ depuis ko daminɛ na fo sisan Burulayi a ye a ɲini a ka nafolo di nin don in de kama donc vraiment a muso fana ye Ansarudin présidente fana ye an bɛ Ala wele ka ye Ala fo Ala ka yen fusayamaniya ye Ala ka don a ka arajina kɔnɔ Ala ka hinɛ a la ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen kira kan kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam. Jɛnajɛ in kɛnɛ kan Mali Silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels Maniema alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye dantigɛli minnu kɛ an ka ɲɛma dɔw fɛ. Foyi tɛ adamaden ye min kɛ kɔ an hakilila Burulayi a ye min kɛ min fɔra u bɛ wasa kɛ a tɔ Ala de b'a sara mais an bɛ dugawu min kɛ Burulayi kelen tɛ Burulayi n'a ka famille bɛɛ de don Burulayi musow bɛ min na bi o ka ca Burulayi yɛrɛ ta ye Abdulayi kunun ko Burulayi de don ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn don min na fo ka na waati jan u bɛ san caman bɔ Burulayi kun bɛ ne ka mobili pɛntiri n tɛ dɔrɔmɛ sara a b'a kɛ Ala kama de
fo ka na ando ɲɔgɔn kan kɛ ka ɲɔgɔn dɔn diinɛ ko in sira kan o mɔgɔ ye fɛn o fɛn kɛ i b'a k'i yɛrɛ de bi ale kɔni sera ala fɛ an kɔni bi yan mais an b'a sɔrɔ ye ala y'o de fɔ kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram fɛn o fɛn bɛ nin dugukolo in kan a bɛɛ bi ban a bɛɛ foyi tɛ to ni ala ɲɛ tɛ mana foyi tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye min kɛ o de ye nin yɔrɔ ye sinon i ɲɛ bi fɛn o fɛn na a bɛɛ galo ni miliyari don ni a ma ban i ɲɛna yan i bɛ taa k'a to yan i ye min kɛ i bɛ sara n'o de ye mana an bɛ Bulayi bɛɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ bɛɛ ka danaya bɛ Bulayi kan a ye nin sira in min minɛ n'o ye ala ka sira wɛrɛ tɛ o an ti sira wɛrɛ ka koyi diinɛ taabolo tɛ diinɛ bolofara tɛ ansaru ye ko ala kɛra ko a cira ni jogo de diinɛ si tɛ se ka sabati hali kafiriya ɲuman tɛ se ka kɛ ni jogo tɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jogo dilan tɔ in ye nin de ye taabolo tɛ diinɛ tɛ kafiriw ye baara kɛ n'a ye u tɔgɔ bɛ ka fɔ da mɔnzɔnw bɛ ka fɔ bitɔn kulubali tɔgɔ u m'a sɔrɔ foyi la jogo barika ɲini o bangebaaw fɛ an y'o de fɔ mɔgɔ ye sinon diinɛ kura t'an bolo wurudi t'an bolo ka d'i ma taabolo t'an bolo k'a f'i ye i jogo ɲɛ ala y'o de fɔ misiri falen bɛ selilaw la mais n'i ko i bɛ jogo jateminɛ jigitigɛ b'i faga mana jɛkulu in ye ko an ka jogo dilan ka fara ala ta kan kira cira ni nin de ye nin de ye tɔn ye nin de ye baara in ye o tumana alhamdulillah n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tɔ bɛ ɲɛnabɔ nka ni min y'an gɔn o b'a ɲɛ dɔn o bi lakika dɔ yan'an yɛrɛ ka se mana ala ka yafa Bulayi ma mɔgɔ minnu nana fara an kan ala ka yafa an bɛɛ ma Bulayi ka denbaya ala k'a barika a denw ala ka jɔyɔrɔ d'u ma a denw ala ka sinsinbere d'u ma n b'a dɔn ala b'a kɛ parce que ala tɛ ɲumankɛla bololankolon bɔ abada ala tɛ Bulayi ka denbaya labila fiyewu u fa ye min kɛ mɔgɔ bɛ to i fa kan wa kɛna abuhuma o bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ɲɛna yatimɛ den dɔw ma k'u fa kun ka ɲi mana ni fa ka ɲi ala t'i denw to yen ala ka hinɛ ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lamɛn Madagascar jamana tɛmɛnen kɔfɛ coronavirus bana farafinfura ɲinini na Togo jamana namɛ a jira k'a fɔ a fɛnɛ bɛ k'i sɔn farafinfura ɲinini na jamana kɔnɔ Togo sanfɛ kalanso maa minnu bɛ yen ni olu ye kɛnɛya tigilamaw ye karamɔgɔw la olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye jamana ɲɛmaaw fɛ k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la jiri ntanya tɛ Togo jamana dugukolo kan coronavirus bana a fura bɛ se ka sɔrɔ u fɛ cogo min na u ka hakili jagabɔ kɛ ka na n'a fura ye kana se bi ma coronavirus bana bɛ ka furakɛ ni nivakini de ye Togo jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamana tɔw nka sanfɛ kalanso karamɔgɔw minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan bi jamana ɲɛmaaw fɛ ne nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye u bɛna ɲininibaw de kɛ jiriw kan min bɛ se ka to coronavirus bana fura a bɛ se ka sɔrɔ farafinfura la Togo jamana kɔnɔ kabini mars kalo tile 6 ni a jirala k'a fɔ coronavirus bana yera Togo jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye jɛkulu dɔ sigi sen kan min bɛ coronavirus bana kɛlɛ nka o fɛnɛ jɛkulu kɛrɛfɛ nin sanfɛ kalanso karamɔgɔw de fɛnɛ ka jɛkulu de farala ɲɔgɔn kan ko farafinfura nasira ka kɛnɛya tigilamaa minnu b'a karamɔgɔw la u ka hakili jagabɔ kɛ ka na ni jiri dɔ ye min bɛ se ka fisaya coronavirus bana ma hakaja k'a furakɛ k'a ban pewu maa min ye a sanfɛ kalanso karamɔgɔ jɛkulu babu sentigi ye ko professeur Kwame Koku a ɲininkali yala jiri dɔw sɔrɔ bɛ aw fɛ ka ban wa a y'a jira k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ ko jigiya bɛ yen ka sababu kɛ ɲɛtaaba sɔrɔla u ka ɲinini kɔnɔ nka jiriw minnu ɲɛmɛ bolomada yɔrɔ ye a k'u ka to gundo la a ma sɔn k'o dankɛnɛmaya a jirala fana k'a fɔ sanfɛ kalanso karamɔgɔw kɛnɛya tigilama ninnu ka ɲinini kɛtɔ u k'u janto jiriw la jiriw minnu ye jiri dundaw ye i n'a fɔ kokojalan ani sukaro kala k'olu dɔw bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye maninfin yɛrɛ ka kɛnɛya mɔ n'u tora ka dilanli kɛ n'o jiriw ye Cameroun jamana ɲɛmaa Paul Biya ye dantigɛli kɛ Jabaraninso la ka bɛn ni tarata ye k'a fɔ bibi in na coronavirus bana bɛ cogo min na a ka kan a ka kɛlɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Cameroun ni dugukolo kan nin y'a kalo 2 de ye Paul Biya kɛ kunbɛn k'i da k'a bonbo ye fangasinamatɔw kunbɛn k'a bɔrɔndɔ ka caya k'a fɔ a tɛ ka kuma coronavirus bana kɛlɛli ko la dɔw yɛrɛ kun ye ŋunuŋunuw boli kunnafoni sɔrɔ sirakura sanfɛ k'a tɛna ye nina bilen ka sababu kɛ a yɛrɛ san 87 ani san 7 bɛ o de la a ye jamana mara san 30 ani san 7
kɛnɛya kɛntɛ k'a wolo labɔ bi. Paul Biya Cameroun ni jamana ɲɛma ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ coronavirus bana a kɛmɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ ka sababu kɛ Cameroun jamana kɔnɔ dugu jɛko 20 dɔ bɛ ka fara coronavirus banabaatɔ kan ko b'a jira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli ɲɛ ka misɛn. Paul Biya a ko k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ laɲiniw minnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'o laɲiniw labato ni o ye masiki donni ye diyagoya u nun na ka danfara fɛnɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'a b'a ɲini jamanadenw fɛ maa kana bɔ i taabolo kan ŋunuŋunuw minnu fɛnɛ bɛ to ka mɛn u fɛ n'a bɛ kɛ sababu ye k'u dusukun kami k'u kana kala don u ɲin na ka bɛn ni o ŋunuŋunuw ye. O dɔ ye a yɛrɛ saya ko kuma min kun fɔra kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ kabini marisi kalo tile 5 tɛmɛnen ni Paul Biya bɔra ka kuma jabaranin na fɔ ka na bila tarata mɛ kalo tile 19 la a kun ma kuma a kun t'i ye fana. Coronavirus banabaatɔ Cameroun ni maa 7,500 don 140 a kɛra o sata ye. A ka daden kun kɛra sababu ye ka ŋunuŋunu sɛbɛkɔrɔ bonya a yɛrɛ kunga n'a bɔra ja fila la ani Ameriki ka walasigiden bɛ ɲɔgɔn fɛ ja min na ani Faransi lasigiden bɛ ɲɔgɔn fɛ ja min na olu fila maa si kuma deli ka Paul Biya ye i ɲɛ la n'a ka tarata kuma tɛ. Diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ye a jira ntɛnɛn k'a fɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa danga Jean-Pierre Bemba min minɛnen kun bɛ u bolo CPI la ni a ka labanna kiiriw taara kɛ ko a nɔma ye ko la k'a labila. Jean-Pierre Bemba n'a ka labasabaw de bilama wili bɛ CPI nɔfɛ ko fɔ tɔrɔmɔɲɔ dɔ ka jɔ u ye CPI fɛ ka sababu kɛ Jean-Pierre Bemba tɔɲɔna san dama surunna a bɛɛ bolola ngalon kan. O kumana k'a mago bɛ nafolo dɔ la nafolo min ni CPI kan k'o sara a ye. CPI lakaw de ye a jira ntɛnɛn k'a fɔ Jean-Pierre Bemba kaw laɲini o min y'o ye o tɛna se kɛ olu fɛ dɔrɔmɛ kelen o tɛna di a mɔ k'a fɔ k'a tɔɲɔna kiiri fɛ ko bari sabu ka da kan ka Jean-Pierre Bemba to bolola a ma deli k'a jira donji da kelen k'a fɔ ale minɛ bɛ kalo ka a tɔɲɔn bɛ wali kelen a ka bololafɛn dɔw bɛ a kɔ minnu bɛ ka tiɲɛ wali kelen minnu tɛ ka lasago maa fɛ u bilalen u yɛrɛ ma u bi tiɲɛ k'a da ma se nin si mɔ ka to bolola o kumana olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛ wari jɔ a ye ko o sɔngɔ ɲɔnsegi ye. Jean-Pierre Bemba n'a ka avocat y'a yira k'a fɔ euro wari $60 ani $8 u mago jɔ bɛ o de la. A n'a ka labasabaw y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ye min kɛ bolola ngalon ka fɔlɔ ni kiiri labanw y'a jira k'a fɔ a nɔma ye ko la o ka sara a ye. Filanan a ka minɛ minnu yɛra k'u to u yɛrɛ mɔ ni ladonba ma sɔrɔ u la n'u tiɲɛna o fɛnɛ ka sara. Pangurun n'o ye avion ye o 7 de kun bɛ a bolo a bi minɛ don min ani Portugal jamana kɔnɔ dakabana so 3 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛra k'u to u yɛrɛ mɔ ladonba ma sɔrɔ u la k'u bɛɛ tiɲɛ u yɛrɛ ye. O kumana Jean-Pierre Bemba ko fɔ ka o nafolo sara a ye man yɛrɛ a minɛna ka sabu kɛ ma mina ni siya woloma kɛlɛ b'a ta ni lala Centrafrique General François Bozize bɛ ka Anja Felix Pataseka ka fɔ jaso cogo ɲini a ka mamurutilen jɛkulu minnu kun bɛ muɲuku maɲakaw la Congo Kinshasa ni Centrafrique yanfaw ni ɲɔgɔn cɛ olu dɔw de sen dara ye Centrafrique manga la ka dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ kɛlɛ san 2002 ni san 2003 ko in kɛra ka bɛn n'o ye a jirala k'a fɔ ni caman jɛna a ka mamurutilen jɛkulu fɛ bawo ale yɛrɛ de kun b'o ɲɛmaya la yanni Congo Kinshasa manga ka ban ko jamana ɲɛmayaso kelen ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi a ka kɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ka danga ye jamana ɲɛmayaso kɔnɔ. Kiiri kun fɔlɔw la CPI la kun jirala k'a fɔ a bi nɔ minɛ san 18 kaso bi da kun a ka labasabaw y'u bolo mɔnɔbɔ kiiri wɛrɛ nɔfɛ CPI kɔnɔ n'i ka kiiri jatigɛra jatigɛ cogo min ja i bi taa fa min fɛ a taalen ye sen olu y'a yira k'a fɔ jɔngwala o n'a ɲɔgɔnna nɔba tɛ yen i bɛ se k'a fɔ ko a ye min kɛ ko nka ko a bi nɔ minɛ yɔrɔ kelen min kɔni na o ye k'a fɔ a donna seere dɔw n'u hakili cɛ o kɛra bagabagali ye sa u kana tiɲɛ fɔ kiiriso kɔnɔ wali kelen o kɛra ka nafolo de di u ma sa u k'u da k'u bonbo ye o ka kɔni y'o kɛ u kama ko subordination de témoin ko o yɔrɔ kɔni y'a nɔ minɛ o de kɛra sababu ye fana k'a sen bɔ Congo Kinshasa jamana kuntigisigi kalata la. Burundikaw fɛ kalatasow dayɛlɛla ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 20 in ye jamanakuntigisigi kalata wasadensigi kalata ani mɛrisigi kalata u bɛ ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin sen jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza tɛna ye ɲɔgɔn dan in na ale min san 2005 n'a bɛ fanga na ni san 2015 a ka kumaw dafalen a ye jagoya coko Burundi jamana kunna politiki kɛlɛ la min kɛra sababu ye ka maa 1200 bɔnɛ a nin na ni ka Burundi ka den maa 400 ɲɔgɔn na kɛ k'a sigiyɔrɔ bila maa minnu bɛ ɲɔgɔn na bi o ye General Evariste
Alassane Dayishimi ye ale ye jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza ka ma yiralen ye ko ka taa k'o bila a nɔna kalata senfɛ. Maa filanan fangasiinamatɔ ɲɛma Agathon Rwasado ka fara cɛbɔ 5 kan. Kalata labɛnni jɛkulu ye a jira k'a fɔ kalata kɛcogo ka bɛn ni araba mɛ kalo tile 20 ye. Gundo soni kɔnɔ sɛbɛn bi bila bara min kɔnɔ o ye 3 ye. Bara fɔlɔ o ye jamana kuntigisigi kalata ye, o bara ɲɛ ye bulalama ye. Bara filanan o ye wasadensigi kalata bara ye, o ɲɛ ye binkɛnɛ ye. Bara sabanan ye mairisigi kalata ye, sigida ɲɛmasigi kalata, o bara o ɲɛ ye bilenman ye. O kumana ni donna i bi ka kalata ka bilabila ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ bara 3. Les Autokaw ka jamana ɲɛma ni o ye Thomas Tabane ye san 80 a ye wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ la, jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ. Kabini san 2017 a bɛ jɔyɔrɔ in na, nka ɲuɲu ni ɲaɲa de wulila nɔfɛ ka sabu kɛ a furumuso kɔrɔ de su yera a fa cogo ma dɔn san 2017 tile kelen yana kana fanga la. Nka bibi na sɛgɛsɛgɛliw de nana ku a furumuso kura la k'a fɔ o de kɛnna kɛ ka furumuso kɔrɔ kundo. Bawo nɛgɛjuru coupe u sɛgɛsɛgɛlen, nɛgɛjuru coupe ka min bɔra furumuso kɔrɔ fa yɔrɔ la, o ye furumuso kura kumaka ye. O de y'a to a yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ convention de tous les bazoto ka fara fanga ɲinindɔ ka minnu faran bɛ a ka fanga ɲinindɔ ka ni u kɛmɛ ka jamana sɔrɔ k'a mara, olu bɛɛ lajɛlen y'a labila ka fɔ a ka wala sɛmɛ. A yɛrɛ kun gɛn kun bɛ k'i murukuru ndako ya, nka a ma ɲa min kɔ a labanna ka sɔn ko in mɔ. Fonya jɛra k'a fɔ a bi wala sɛmɛ ka bɛn ni mɛ kalo caman jɛ yan baw ye. Nka a bi n'a fɔ a kun b'a fɛ k'a laban ka segin a kɔ k'a bɔ a mɔ. Cociw cayalen a nɔfɛ sa, Thomas Tabane a ye wala sɛmɛ. Maa min nana nɔna minisiri ɲɛmaya la, o ye a ka minisiri ye, minisiri min ɲɛsinnen kun do musaka ko mɔ. Moye Kesi Majoro ale de bɛna tɛmɛ ni minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ tɔ ye, jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ tɔ. A si bɛ san 58 na. A y'a yira k'a fɔ bibi in na baarakɛta ka ca Lesotho. Baara fɔlɔ o bɛna kɛ fɛn min ye k'a to ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka jamana ɲɛmayaso kɔnɔ, danaya ka se ka kurakuraya jamanadenw fɛ jamana ɲɛmayaso kan. O y'a ka laɲini ye. A ko san 2 de bɛ an bolo an ka se ka baara kɛ yanni kalata cɛ, n'o ye jamana kuntigisigi kalataw ye. O kumana coronavirus bana kɛlɛli k'a ka baara bɛna ɲɛsin o ma. Maa in yɛrɛ a ye baara kɛ diɲɛ selekɛ ni warisoba Fonds monétaire international FMI la san 2008 ka taa se san 2012 mɔ, ni ka sɔrɔ ka na bisimila minɛ faso kɔnɔ Lesotho ka don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ka kɛ minisiri ye, musakako minisiri. Thomas Tabane yan'a ka wala sɛmɛ ko nin bɛna nɔ na, a kun ye yafa ɲini jamanadenw fɛ. A ko a bɛ se ka kɛ a ka maaw kɔnɔ san 2017 kana bila bi la, a donna kɛ maa dɔ gasi la Lesotho ka den la, nka a ka dɔn k'a fɔ ale ma dabɔ a kama ka don maa si gasi la. Wa min fɛnɛ bɛ ka fɔ yɛrɛ n'o bɛna kɛ sababu ye k'ale ka jamana ɲɛmaya ban, minisiri ɲɛmaya ban, a furumuso kɔrɔ ka saya n'a furumuso kura tɔgɔ fɔ bɛ o la k'a fɔ ale sen bɛ o la, a fura dama kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ma deli ka y'a kalama yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ. An ni ce aw ka lajɛli la, aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.